O don nin tun ye dɔ ka ɲininkali ɲininka gɔlɔfu la, mais a ko ale ma ka tigi a tigi ka ɲininkali faamu. A ye ɲininkali kɛ cogo min, a tigi ko ko a ma ɲininkali in faamu. Ko a tigi ko ale ka ɲininkali ye de, ale bɛ bitigi feere de la, mais juru karina a kan na. Bitigi b'a bolo, mais juruw b'a la. A y'a fɔ waritigi dɔ ye k'o ka ale dɛmɛ juru minnu b'a kan na, k'a ka juruw sara a ye. K'o tigi ko ale kɔni tɛ se k'a ka nafolojɛ kɛ ko a b'a ka juruw sara, mais jaka, a bɛ se ka jaka kɔni d'a ma n'a bɛ dɔ sara a ka juruw la ni jaka in ye. Ko yala bɛ daga ale ka jaka in minɛ wa? Ko ale ka ɲininkali tun ye nin de. Bon, ni dɔnnikɛbaaw ko hadamaden, ni i ye fantan ye, maana e bɛ bitigi feere la, mananku min b'i bolo, a tɛ e yɛrɛ bɔ, juru bɔ e la. Ni e ko e ka mananku in don i ka kunkow la, o don bɛɛ mananku in bɛɛ bɛ taa i ka wajibi n'u ka kunkow tɛ datugu yɛrɛ. Ko ni mɔgɔ kɛra ni lahala la, yɔrɔ dɔw la, nafolo min b'i bolo, mananku min b'i bolo fana, a bɛ nisabe fana bɔ, san yɛlɛmana a la. Mais n'i ko i k'a don i ka wajibiw fana la, t'i ka wajibiw bɔ yɛrɛ, juru b'i la fan dɔ la, mais mananku b'e fana bolo. Munna Usɛmini ko nin yɔrɔ la, hadamaden kelen bɛ se k'a kɛ fan dɔ la ye jaka bɔla ye, fan dɔ la jaka minɛli dagari ye. A ko a bɛ komi mɔgɔ kelen ni Ala sɔsɔ ni Ala bato bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la cogo min. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ n'i y'i ka fan dɔ ye, i bɛ Ala bato sɔsɔ b'i bolo, o bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na. Wa ko mɔgɔ kelen fana, fila bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la. Fan dɔ nisabe b'i bolo, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan, i fana b'i ka jaka bɔ k'a di fantanw ma. Mais fan dɔ bolo, fantan ɲɛ ye, juru b'e fana la, a dagara i ka jaka minɛ k'i ka juru sara. Donc la nin tigi ni mananku t'a bolo min b'a bɔ, mananku kɔni b'a bolo, a b'a kɛ ko mananku k'o fɛn kɛ pour a bɛ se k'a ka nasɔngɔ sɔrɔ la cogo min. Ni san yɛlɛmana la, jaka b'ale la, a bɛ jaka bɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ fana fantan dɔ fan dɔ la, juru bɛ ale fana la, mananku min filɛ a bolo, a y'a bɛ a yɛrɛ de la, mais n'a ko a k'a don a ka wajibiw la, foyi tɛ to a bolo, a bɛɛ bɛ taa wajibiw la, fan dɔ fantan dɔ fan dɔ la. Donc mananku hakɛ min b'a bolo, ni san yɛlɛmana de la, a b'a ka jaka bɔ. Awa, dagara ni jaka fana dira a ma, a k'a mina n'a ka fantanya ye, a k'a ka juruw sara, baasi t'o la. Bon, ko dɔ ko ale ye sumɔ kolo baarakɛla de ye, sumɔkolo jaka b'a la wa? Sumɔkolo yɛrɛ jaka t'a la, mais n'a y'a sɔrɔ marchandise de don, i b'a jago de la, sɔmɔkolo i b'o jago de la, wari min bɛ sɔrɔ a la, n'a ye nisabe bɔ, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Mais n'a y'a sɔrɔ sɔmɔkolo yɛrɛ e t'a jago, marchandise t'e bolo, jaka t'a yɛrɛ la. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka marchandise de don, i fana bɛ jago de kɛ a la, wari min bɛ sɔrɔ a la, n'a ye nisabe bɔ, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Ko an balima dɔw ye ɲininkali kɛ ka furancɛ dɔ denw ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ cogo di silamɛya la? Dɔnnikɛbaaw y'a yira ni muso min ka laada kɛra ale ka kɔnɔ tali ka teli, ni a jiginna kalo 4, kalo 5 ɲɔgɔn na, a bɛ se ka kɔnɔ wɛrɛ ta. Ni nin kɛra muso min ka jigin cogo n'a ka taa cogo ye, dɔnnikɛbagaw ko n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ɲuman bɛ, a y'a yira muso yɛrɛ jɛnna n'a ye, a cɛ jɛnna n'a ye, k'a fɔ fura dɔ bɛ yen min bɛ se ka furancɛ don den ni ɲɔgɔn cɛ k'a bila musow tɔ ka wololi cogo hakɛ la, baasi t'a la. Dɔgɔtɔrɔ ɲuman ta ye mun ye? Ni fura bɛ se ka ta, a tɛ bana wɛrɛ se muso ma, cɛ jɛnna n'a ye, muso in ka fura in ta, muso in fana jɛnna n'a ye, ni nin kɛra a darura bɛ nin ye, haju ni darura ye, a bɛ daga fura ka ta, kɔnɔ ka bila musow tɔ jiginni hakɛ kɔnɔ, denw furancɛ ka bila o la, baasi t'o la. U b'a fɔ nin de ma tanzimu nesili. Ka denw ko bila hakɛ la, ka denw wololi bila komi muso tɔ wololi hakɛ, baasi t'o la. Min ye ka kɔnɔ bali pewu, n kana jigin, n kana wolo, n kana den sɔrɔ, o de man ɲi. Mais ka denw wololi bila hakɛ la komi muso tɔ jiginni bɛ cogo min, k'i ka denw furancɛ bila o la, baasi t'o la, n'a darura na haju nana. Ka mun kɛ? Bon, ko muso mɔgɔ min ko ale ye kalo kalo, ale ye tile 2 sun, mais kalo kalo tile 3 sun sunna na baraji, a tun t'o dɔn. Ale nan'o dɔn sisan, a b'o mun kɛ pour a k'o baraji sɔrɔ? N'a b'o kalo kelen de kɔnɔ, a bɛ kalo yɔrɔ yɔrɔ, a ka tile 1 sun ka fara tile 2 in kan dɔrɔn, a bɛ tile 3 in baraji sɔrɔ. Parce que ayamuli bidi min fɔra ko 13 ni 14 ni 15, ninnu ye de, ninnu de sunni kanunen don kalo kɔnɔ. Mais tile 3 in, n'i y'a sun kalo yɔrɔ yɔrɔ, ye sunna in sɔrɔ. Parce que an ba Aïssatou ko ciden tun bɛ kalo kalo a bɛ tile 3 sun. Ko wagatiw dɔ la, ayiwa, kalo kun fɔlɔ dɔ, ciden delila ka tile 3 in sun kalo 10 fɔlɔ la. Ko a delila ka tile 3 in sun kalo 10 cɛmancɛ la. Ko ale delila ka tile 3 in sun kalo 10 laban na. Donc u ye tile in 3 sun kalo yɔrɔ o yɔrɔ, i ye tile 3 sun in sɔrɔ. A ɲuman de ye a ka kɛ ayamili bidu la, a ɲuman de ye o ye. Sinon i ye tile 3 sun kalo yɔrɔ o yɔrɔ, i ye sunna in sɔrɔ. O ko ayiwa, sunkalo alimura fasamantiya, ko ni mɔgɔ min ye alimura kɛ, a bɛ komi i ye hiju kɛ ka fara ciden ko sabatila. Hɔn, hadisa nana la, ciden ko alimura sunkalo la, a bɛ komi ni mɔgɔ min ye hiju kɛ ka fara ale kan. Han? Ko dɔw ka moto bon, ko dɔw ko ale ka du mɔgɔw bɛ taa u ka moto kalifa ale ka du kɔnɔ fajiri, ni ale bɛ siran n'a bɔra ka taa misiri la, u kana taa motow sunya. N'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ n'i ka du mɔgɔw ka motow de don, ni a bɔra mɔgɔ tɛ so kɔnɔ, jɔnw bɛ t'u sunya, ujura b'i bolo, i n'i ka du mɔgɔw ka jama sali ka so kɔnɔ. Mais wali motow, ko bɛɛ k'i ka moto garder a ka so kɔnɔ, e kana e ka ewa lahara feere dɔ ka diɲɛ ma, e kan'i ka lahara feere dɔ ka diɲɛ ma. Kalifaw de don, mɔgɔw ka kalifaw kana to ko e b'i ka fajiri sali man kɛ. I b'a fɔ bɛɛ k'i ka moto mara, e bɛ taa fajiri de la. N'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ ka motow de don, ou bien e yɛrɛ ni denw minnu bɛ so kɔnɔ, aw ka motow de don, o ye ujura ye. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ se ka to motow kɔrɔ, a yɛrɛ b'a dɔn fana, n'a bɔra dɔrɔn motow bɛ sunya, a bɛ yɔrɔ min, ayiwa, a tɛ mɔgɔw cɛ la, motow bɛ sunya, nin ye ujura ye. A bɛ se ka sali a ka so kɔnɔ, fajiri sali bɛ se ka bin kan ni kɛcogo t'a la. Mais ni wali motow de don, u bɛna kalifa de, e yɛrɛ taw tɛ, k'u k'u ka motow si u yɛrɛ fɛ, i ka t'i ka fajiri sali la. Bon, ko ayiwa, ciden ko lasara kɔfɛ sali tɛ. Hadisa dɔ fana bɛ ko lasara kɔfɛ ciden delila ka sali. U bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? Bon, i y'a dɔn dɔnnikɛbaaw ye ninnu fara ɲɔgɔn kan. N'i ye lejina dayima ta ani bunu usemin ani bunbaji ninnu, a bɛ ninnu bolo lasara kɔfɛ sali tɛ. Hadisa min nana la salata ba'da al asr. Ciden ko lasara salilen kɔfɛ salli tɛ, parce que wagati nahayi, dɔnnikɛbaaw ko n'u ye wagati nahayi balili kɛra ko wagati min ni salli kana kɛ o kɔnɔ, n'u y'u fara ɲɔgɔn kan bɛ kɛ wagati saba ye, mais n'u y'u fara fara bɛ taa duuru la. Ciden ko ni fajiri sallira fo ka taa tile bɔ qida ramuhi, salli tɛ fɔlɔ. Nin ye kelen ye. Filanan, ciden ko ni tile jɔra sankaba camancɛ la fo ka taa jɛngɛ ka bɔ sankaba camancɛ la, salli tɛ. Fila, ciden ko lasara kɔfɛ fo ka taa tile bin, salli tɛ. Wagati balilenw kɔrɔbali saba dɔ tɛ, n'i y'u fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na, ciden ko fajiri sallilen kɔfɛ salli tɛ, fo n'a y'a sɔrɔ arakatali fajiri juru bɛ min na. A ko fajiri sallilen kɔfɛ salli tɛ. Nin tɛ kelen ye. Ciden ko tile bɛ bɔ wagati min, tile bɔ wagati a kana salli. Tile bɛ bɔ sɛtanɛ geren fila de ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kana salli o wagati. I ni tile batolaw ka sujuru wagati kana bɛn. Nin tɛ fila ye. Sabanan, ni tile jɔra sankaba camancɛ la fo ka taa jɛngɛ ka bɔ sankaba camancɛ la, a kana salli. Saba. Naaninan, ciden ko lagasara kɔfɛ salli tɛ. Duurunan, ciden ko ni tile ni binni bɛ ɲɔgɔn na, n'a ma bin i kana salli. A bɛ bin cɛtanɛ geren fila de cɛ, o wagati tile batolaw de bɛ sujudi bin tile ye. I ni tile batolaw ka sujudi wagati kana kɛ kelen ye. Wagati balilen ye nin duuru ye. Donc minnu b'a fɔ lasara kɔfɛ i ka salli, ciden sallallahu alaihi wasallam don dɔ la Umu Salimata ye ciden ɲɛ bɛ salli lasara kɔfɛ. A ko a ka jɔnmuso ma, a ko taa ciden fɛ, n'i y'a sɔrɔ salli la i kana kuma fɛ, i ka jɔ fo n'a tilala. N'a tilala salli la i k'a ɲininka k'a fɔ ko ale ko salli tɛ lasara kɔfɛ, ale dun fana filɛ a bɛ salli, i ka ɲininka nin na. Jɔnmuso in taara, a ko a bɛ kuma ciden fɔ, ciden ye kɔriya k'a ye ko a bɛ salli la. A jɔra salli kɔfɛ, a ko Umu Salimata ko n ka n'i ɲininka, e ko salli tɛ lasara kɔfɛ, o filɛ ka salli. A ko unhun, salli tɛ lasara kɔfɛ, mais salli fana kɔfɛ arakan fila ma o se ko olu n sogolara, ma se ka olu de salli, n ye olu de sara sisan. Ciden ye olu sara lasara kɔfɛ. Bon, ciden ka laada de tun don, ni ale ye baara min damina a t'o bila. Ciden kɔntina lasara sallire kɔfɛ nin de kosɔn, n'ale ye baara min damina a t'a bila. Bon, lasara kɔfɛ a bɛ nin arakan fila salli. Donc dɔnnikɛbaaw ko nin bɛ komi ciden ka kɛrɛkɛrɛya fɛ. Hadisa sabatilen bɛ, hadisa minnu bɛ Bukhari ni Muslimu kɔnɔ, ni hadisa jɛlenw bɛ, ciden ko salli tɛ lasara kɔfɛ, an bɛ baara kɛ n'o de ye. Salli tɛ lasara kɔfɛ min filɛ ka kɛ nin ye, ciden ka kumakan bɛ nin y'a ka kɛwale de ye. Dɔnnikɛbaaw ko ni hadisaw dɔ nana, ciden ye kuma dɔ fɔ, a ka kɛwale y'o fɔ kɔɲɔgɔnya, an b'a ka kumakan de ta, mais kɛwa, parce que kɛwale ɲina bɛ se ka kɛ a la, kɛrɛkɛyali bɛ se ka kɛ a la, fɛn wɛrɛ bɛ se ka y'a la. Kuma in de bɛ jate ciden ko lasara kɔfɛ salli tɛ. Donc o de sahalen don, lasara kɔfɛ salli tɛ. Mais Sheikh Albani b'a sabati sili salata hadisi sahiha kɔnɔ, n b'a ka kumaw dɔn, a b'a sabati a kɔnɔ lasara kɔfɛ ka arakan fila sabati, mais ani dɔnnikɛbaaw tɔw ma bɛn a la. Han, ko dɔ ko tayamamu, tayamamu bɛ kɛ cogo di? Sababu jumɛn b'a to i bɛ tayamamu kɛ? Sababu min b'a to, fa in lam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba. Ujura min bɛ tayamamu ladaga ye, ni ji t'i bolo pewu, e bɛ yɔrɔ min salli wagati sera, salliji t'i la, ou bien a kɛra de fana sobe kunbaba b'i la, janaba b'i la, ji t'i bolo, e bɛ yɔrɔ min ji de tɛ yen pewu n'i b'i ko, ou bien ji de tɛ i bolo pewu n'i bɛ salliji ta, salli wagati fana sera. Ala ko n'i ma ji sɔrɔ ka salliji ta, i ka tayamamu kɛ. Ou bien ni bana b'i la, joli dɔ de bɛ e la, ou bien bana dɔ de bɛ e la, ko ji kana maga i la, janaba b'i la, ko ji kana maga i la, bana dɔ b'i la, i kana ko ni ji ye, ou bien joli dɔ b'i la, o ko i kana ko ni ji ye, janaba fana b'i la, sali wagati fana nana, e tɛ se ka ko ni ji ye, tayamamu bɛ daga ye nin wagati. Maana ni ji t'i bolo wala darura b'i farikolo la, ni ji tɛ maga la, i tɛ se ka tayamamu kɛ, ou bien nɛnɛ giriman dɔ b'a la. Sumaya dɔ b'a la, ni e kɔni ye kɔli kɛ dɔrɔn, mura b'i minɛ, ou bien bana b'i minɛ, ou bien bana dɔ bɛ e la, i tɛ se ka ko, ou bien n'i kɔra i ka bana bɛ jiri. Tayamamu bɛ daga mɔgɔ ye ni nin sababu de. I bɛ tayamamu kɛ. Bon, ni tayamamu dagara i ye, tayamamu bɛ kɛ ni dugukolo kɔkanna de kan. Fatayamamu sa'idan tayiba, dugukolo kɔkanna. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko hali fara kabakuru, i bɛ se ka tayamamu k'a kan dugukolo kɔkanna. Ni cɛncɛn bɛ, i b'i bolo d'a kan, i bɛ tayamamu kɛ. Bon, tayamamu kɛ cogo jɔsili k'o kɛlɛ. Tayamamu kɛ cogo sahalen, i bɛ dugukolo gosi siɲɛ kelen de. N'i ye dugukolo in gosi siɲɛ kelen, n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ min dɔrɔn ɲaman bɛ yen, ou bien ewa ɲaman dilo la, ou bien gɔngɔ caman dilo la i bolow la, n'i y'a don i ɲɛ kɔnɔ, ɲaman kana don i ɲɛ na, ou bien cɛncɛn kana don i ɲɛ na, i b'u kɔnkɔn ɲɔgɔn na. N'i y'a gosi siɲɛ kelen, i b'u kɔnkɔn ɲɔgɔn na pour dɔ ka bɔ nɔgɔ in ni ewa bɔgɔ in na i tɛgɛ la, kana don i ɲɛ kɔnɔ. Ou bien yiriwayi dɔ nana, i b'a fiɲɛ. N'i y'a gosi, i b'a fiɲɛ. N'i y'o kɛ, i b'i ɲɛda salo, i ɲɛda bɛɛ i b'a salo n'a ye, ka tɛgɛ fara fila kɛ ten, i tɛgɛ fara fila salo ten. Tayamamu bɛ kɛ ni nin de ye. Tɛgɛ kala tɛ tayamamu la, tɛgɛ kala o t'a la. Nin delila ye jumɛn? Amaru ibunu Yasir ka hadisa ko olu taara taama yɔrɔ de la, janaba y'ale sɔrɔ, ji tɛ yen. Ale y'a kulunkulun cɛncɛn de la, bɔgɔ la, komi daba bɛ kulunkulun cogo min. Parce que ni Ala ko kuranna kɔnɔ, ni a ma ji sɔrɔ n'a bɛ kɔ, fatayammamu sayidan tayiba, a ye ewa buguri sɛnɛma, a y'o kɛrɛkɛrɛya ale ɲɛ na. Ji bi farikolo bɛ sɔrɔ cogo min, ni cɛncɛn fana bilala nɔ la, fo cɛncɛn bɛ k'i farikolo bɛɛ de sɔrɔ. Ale kulunkuru la, mun n'ale a ye ko cogo fɔ ciden ye ko janaba y'ale sɔrɔ taama la, ji tun t'ale bolo, ale kulunkuru la cɛncɛn kan, bɔgɔ la, komi ewa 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 buguri la, komi daba b'a kɛ cogo min. Ciden ko ayi, a tun bi wasa i k'i ciden y'a bolo fila kɛ ten. A ko a tun bi wasa i k'i bolo fila kɛ ka dugukolo gosi. Ciden y'u kɛ ten yɔrɔ dɔ la, a y'u fiɲɛ. A ko i b'i k'i ɲɛ salo n'a ye, k'i tɛgɛ fara salo n'a ye, nin tun bɛ wasa. O de y'a to imamu na Bukari, n'ale bɛ tayamamu bonda dɔn, a b'a fɔ babu tayammum, tayammum lil wajihi wal kafaini. A b'a fɔ nin ye bonda ye, tayamamu a bɛ kɛ ɲɛda de la ani tɛgɛ fara fila. Ayiwa, hali kuranna saliji yɔrɔ tɛgɛ la ani tayamamu yɛrɛ tɛgɛ la, kuranna yɛrɛ y'u bɔ ɲɔgɔn na. Saliji yɔrɔ, Ala ko waqsilu wa aydikum ila almarafiqi. Saliji yɔrɔ, a ko a ka ka bolow ko ka taa nɔngɔ. Tayamamu yɔrɔ, a ko wa aydikum minhu, a ka bolow salo, wa aydikum minhu, a ka bolow salo ni bɔgɔ in ye, buguri in ye, wa aydikum minhu, wa aydikum minhu. Kuranna la, ni ayidi nana itilaha, ni nin ma fara kan, dɔnnikɛba b'o bolo yan dɔ tɛgɛ fara de don. I m'a ye kuranna ko wasariqu wasariqatu faqtaw aydiyahuma. Ala ko jɔn cɛman ani jɔn musoman, n'a y'u sɔrɔ suɲali sabaturu ka sarati sabatira, a y'u bolow tigɛ. Dɔnnikɛbaga bɛ bolo, jɔn ka bolo bɛ tigɛ yɔrɔ jumɛn? Han, a bɛ tigɛ yan dɛ, wurusugu. Mɔgɔ si m'a fɔ ko suɲalikɛla bolo bɛ tigɛ nɔngɔ la. Wasari wasari faqtaw aydiyahuma, bolo fila fɔra itilaka tɛ, yan ma fara kan. Dɔnnikɛba b'o bolo, jɔn ni a sɔrɔla, a bɛ tigɛ tɛgɛ fara de la, tɛgɛ fara in de bɛ tigɛ ka bɔ a la. Bon, tayamamu fana yɔrɔ, ni Ala ko wa aydikum minhu, n'a ma nɔngɔn fara kan, nɔngɔn tɛ tayamamu la. Saliji yɔrɔ, ni nɔngɔn b'a la, Ala ko wa aydikum ila limarafiq, ni nɔngɔn b'a la saliji yɔrɔ, Ala ye nɔngɔn fara kan. Mais tayamamu yɔrɔ, ni nɔngɔn t'a la, a ko wa aydikum minhu. Wala tayamamu bɛ kɛ de ka dugukolo gosi siɲɛ kelen ka salo i ɲɛda la, ka tɛgɛ fara fila fɛ. Mais n'i ye wa fiqhi malikiyaw lajɛ, olu bɛ tayamamu kɛ de dɛrɛbata ɲini gosili fila. Ko gosili fɔlɔ, i b'i ɲɛda salo n'o ye. Dugukolo gosili filanan, i b'i kinibolo salo n'o ye, ka nati tɛ, ka nati tɛ, ka na nɔngɔn na, ka na kɛ ten. O y'a ta hadisa dɔ de la, u bɛ taa hadisa in da Abdalahi bunu Umaru ka, mais hadisa in ma saha. Hadisa min nana ko tayamamu, i bɛ dugukolo gosi siɲɛ fila de. Siɲɛ fɔlɔ, i bɛ ɲɛda salo n'a ye. Siɲɛ filanan i bɛ i bolo ɛwa kinin bolo saalo n'a ye ani numan bolo ka taa nɔngɔn. Hadisa in ma saha. Tayamamu ye de alwajihi wal kafain, ɲɛda ni tɛgɛ fara fila, o de ye tayamamu ye. Ah, aleykum salam. Han han, n t'a kɛ k'i ka kuma faamu, i ti gɛrɛ. Han han. Ale ye muso filanan ta, mais ani muso fɔlɔ in bɛ darisu di ɲɔgɔn ma min sɔrɔ fana bi sisan. Bon, sisan muso filanan nana. Bon, muso filanan nalen sisan, est ce que ale bɛ bɛn, hali ni muso filanan in ka so tɛ sisan, ale kana darisu ta muso fɔlɔ in bolo, est ce que o bɛ bɛn? Ee, ni ye min ɲininka ko mɔgɔ dɔw de don, muso fɔlɔ tun bɛ ale bolo, a ka muso fɔlɔ, muso in de tun bɛ ale kalan, a bɛ derisu ta a ka muso bolo. Bon, sisan a ye muso filanan nati. Muso filanan nalen, hali muso filanan in don, yala bɛ daga ka taa derisu ta a ka muso fɔlɔ fɛ wa? Silamɛya sariya la, baasi t'a la. Ciden sallallahu alaihi wasallam, a ka muso 9, a ka muso 9, a kelen kelen a bɛ taa i fo ka foli bili kan, a na i bɛ dɔɔni baro kɛ fo ka taa a bɛ si yɔrɔ min, a bɛ taa laban ye ka si yen. Wagatiw dɔ la yɛrɛ, a b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ si yɔrɔ min, musow bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, u bɛ baro kɛ. Ni da wagati sera, minnu ka dɔnw tɛ, olu bɛ taa u ka yɔrɔ la, a bɛ si min fɛ, a bɛ t'o fɛ. Donc o la ɲɔgɔnna baasi t'a la. Dɔnnikɛbaaw ko min ye jɛɲɔgɔnya, o de kana tɛmɛ i n'a cɛ n'a ka dɔn tɛ. Min ye jɛɲɔgɔnya, kafoɲɔgɔnya, o de kana tɛmɛ i n'a cɛ n'a ka dɔn tɛ. Mais n'i taara a ka so kɔnɔ haaju dɔ de kama, ni darura dɔ de kama, baasi t'i kan o la. Han han, dɔw tun bɛ yan fɛ ko wagati yɛrɛ sera. Ahan, han, ko mɔgɔ min bɛ taama la ka sanjiri surunya wagati b'a la wa? Hali o dɔ y'a fɔ bolo fila, n ko kuma fila b'a la dɔnnikɛbaaw bolo. U ko n'i bɛ taa dugu min na, jamuhuru ko n'i bɛ taa dugu min na, n'i y'a ŋaniya nin dugu min ni ne bɛ taa yen, ni n sera yen, n bɛ tile 4 kɛ yen. I donna don min, n'i bɔra don min, ni o sen t'a la, ko ni e sera o dugu in na dɔrɔn, i bɛ sali dafa fo ka t'i bɔ tuguni sira la, i bɛ dɔ bɔ sali la. Mais dugu o dugu n'i y'a ŋaniya n bɛ tile 4 kɛ yen, ko n'i sera yen dɔrɔn, e ka sali dafa dɛ fo ka t'i bɔ. An ko Sɛkul Islam Bun Tɛmiya de ko min ye k'a fɔ n'i taamara ka taa dugu la, n'i ye nin tile hakɛ kɛ, n'i y'a ŋaniya ko i bɛ nin tile hakɛ kɛ, i ka sali dafa, a ko delila t'a la kuranna, delila t'a la hadisa, fuqahaw de ka kumaw don. A ko Ala ko dɔrɔn wa ija darab falaysa alaykum junahu an taqsuru min wa ija darabtum fil ardi falaysa alaykum junahu an taqsuru min as-salam. Ko Ala ko n'a bɛ taama dugukolo kan de dɔrɔn, junubu t'a wala a ka dɔ bɔ sali la. Ko ciden karisa salen si mana fana ko n'i taamara nin hakɛ da, dɔ bɛ bɔ sali la, mais nin hakɛ dɔ tɛ bɔ sa, o hadisa ma saha. Kuma fɔra ko a bɛ fuqahaw ka kuma, u ka kuma ninnu yɛrɛ fana u bɛ ɲɔgɔn gosi gosi. Donc o la Sɛkul Islam Bun Tɛmi ko min ka kɛnɛ, n'i taara dugu dɔ la, i taara ni haaju dɔ de ye. Ne nana nin dugu in na nin haaju de kama, ni nin haaju ɲɛnabɔra don o don, bɛ taa. Ni o dugu in sigili n'a dilolen bɛ haaju in de la, a ko hali n'i ye san 1 kɛ, e ye taamaden de, fo ka taa haaju ɲɛnabɔ, i bɛ kɔnte taamaden de, e bɛ dɔ bɔ sali la dɛ ni kelen salira. Mais ni salira alimami nɔfɛ, jama nɔfɛ, i bɛ sali dafa nɔfɛ. Sɛkul Islam Bun Tɛmiya bɛ nin hakilina kan. Ale ko n'i taara dugu la, i taara haaju dɔ de kama, i ka dugu in sigilen dilolen bɛ o haaju de la, ni mako ɲɛnabɔra dɔrɔn, ne bɛ taa fo ka t'o mako ɲɛnabɔ, i bɛ jate taamaden de, i bɛ dɔ bɔ sali la. Bun Tɛmiya bɛ nin de kan. Ibnu Usaymin rahimahullah, ale fana ye nin de giriya. Mais Abdul Karim Kudɛri ko min bɛ ɛwa kalanbali, min bɛ kalanbali ɛwa nafa, o ye de jamuhuru ye min fɔ, min bɛ kalanbali lafiya, jamuhuru ye min fɔ, ko n'i ye tile 4 ŋaniya nin yɔrɔ la dɔrɔn, bɛ sali dafa, n'i sera i bɛ sali dafa. Lejina dayima fana bɛ fatawa kɛ n'o de. Lejinatu dayima, gurupu min sigira n'u bɛ ɲininkali jaabi kɛ, olu ye fatawa kɛ dɛ. N'i y'a i bɛ taa dugu min na, n'i y'a ŋaniya ko i bɛ tile 4 kɛ yen, I donna don min o t'a la, i bɛ bɔ don min o t'a la, i ka sali dafa, parce que nin de bɛ kalanbali lafiya. Lejina ye fatawa kɛ nin de ye. Mais kuma dɔ in fana, ni mɔgɔ min ye baara kɛ n'a ye, baasi t'a kan. Bun Taymiya y'o sabati, Bunu Usaymin y'o sabati. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. O don nin tun ye dɔ ka ɲininkali ɲininka gɔlɔfu la, mais a ko ale ma ka tigi a tigi ka ɲininkali faamu. A ye ɲininkali kɛ cogo min, a tigi ko ko a ma ɲininkali in faamu. Ko a tigi ko ale ka ɲininkali ye de, ale bɛ bitigi feere de la, mais juru karina a kan na. Bitigi b'a bolo, mais juruw b'a la. A y'a fɔ waritigi dɔ ye k'o ka ale dɛmɛ juru minnu b'a kan na, k'a ka juruw sara a ye. K'o tigi ko ale kɔni tɛ se k'a ka nafolojɛ kɛ ko a b'a ka juruw sara, mais jaka, a bɛ se ka jaka kɔni d'a ma n'a bɛ dɔ sara a ka juruw la ni jaka in ye. Ko yala bɛ daga ale ka jaka in minɛ wa? Ko ale ka ɲininkali tun ye nin de. Bon, ni dɔnnikɛbaaw ko hadamaden, ni i ye fantan ye, maana e bɛ bitigi feere la, manankun min b'i bolo, a tɛ e yɛrɛ bɔ, juru bɔ e la. Ni e ko e ka manankun in don i ka kunkow la, o don bɛɛ manankun in bɛɛ bɛ taa i ka wajibi n'u ka kunkow tɛ datugu yɛrɛ. Ko ni mɔgɔ kɛra ni lahala la yɔrɔ dɔw la, nafolo min b'i bolo, manankun min b'i bolo fana, a bɛ nisabɛ fana bɔ, san yɛlɛmana a la. Mais n'i ko i k'a don i ka wajibiw fana la, t'i ka wajibiw bɔ yɛrɛ, juru b'i la fan dɔ la, mais mananko b'e fana bolo. Bunu Usaymin ko nin yɔrɔ la, hadamaden kelen bɛ se k'a kɛ fan dɔ la ye jaka bɔla ye, fan dɔ la jaka minɛli dagari ye. A ko a bɛ komi mɔgɔ kelen ni Ala sɔsɔ ni Ala bato bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la cogo min. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ n'i y'i ka fan dɔ ye, i bɛ Ala bato sɔsɔ b'i bolo, o bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na wa. Ko mɔgɔ kelen fana fila bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la. Fan dɔ nisabe b'i bolo, san yɛlɛmana a la, jaka b'i kan, i fana b'i ka jaka bɔ k'a di fantanw ma. Mais fan dɔ bolo fantan ɲɛ ye, juru b'e fana la, a dagara i ka jaka minɛ k'i ka juru sara. Donc o la, nin tigi ni mananko t'a bolo min b'a bɔ, mananko kɔni b'a bolo, a b'a kɛ ko mananko k'o fɛn kɛ pour a bɛ se k'a ka nasɔngɔ sɔrɔ la cogo min. Ni san yɛlɛmana la, jaka b'ale la, a bɛ jaka bɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ fana fantan dɔ fan dɔ la, juru bɛ ale fana la, mananko min filɛ a bolo, a y'a bɛ a yɛrɛ de la, mais n'a ko a k'a don a ka wajibiw la, foyi tɛ to a bolo, a bɛɛ bɛ taa wajibiw la fan dɔ, fantan dɔ fan dɔ la. Donc mananko hakɛ min b'a bolo, ni san yɛlɛmana de la, a b'a ka jaka bɔ. Awa, dagara ni jaka fana dira ma, a k'a mina n'a ka fantanya ye, a k'a ka juruw sara, baasi t'o la. Bon, ko dɔ ko ale ye sumɔ kolo baarakɛla de ye, sumɔ kolo jaka b'a la wa? Sumɔ kolo yɛrɛ jaka t'a la, mais n'a y'a sɔrɔ marchandise de don, i b'a jago de la, sɔmɔkolo i b'o jago de la, wari min bɛ sɔrɔ a la, n'a ye nisabe bɔ, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Mais n'a y'a sɔrɔ sɔmɔkolo yɛrɛ e t'a jago, marchandise t'e bolo, jaka t'a yɛrɛ la. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka marchandise de don, i fana bɛ jago de kɛ a la, wari min bɛ sɔrɔ a la, n'a ye nisabe bɔ, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Ko an balima dɔw ye ɲininkali kɛ ka furancɛ dɔ denw ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ cogo di silamɛya la? Dɔnnikɛbaaw y'a yira ni muso min ka laada kɛra ale ka kɔnɔ tali ka teli, ni a jiginna kalo 4, kalo 5 ɲɔgɔn na, a bɛ se ka kɔnɔ wɛrɛ ta. Ni nin kɛra muso min ka jigin cogo n'a ka taa cogo ye, Dɔnnikɛbagaw ko n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ɲuman bɛ a y'a yira muso yɛrɛ jɛnna n'a ye, a cɛ jɛnna n'a ye, k'a fɔ fura dɔ bɛ yen min bɛ se ka furancɛ don den ni ɲɔgɔn cɛ k'a bila musow tɔ ka wololi cogo hakɛ la, baasi t'a la. Dɔgɔtɔrɔ ɲuman ta ye mun ye? Ni fura bɛ se ka ta, a tɛ bana wɛrɛ se muso ma, cɛ jɛnna n'a ye, muso in ka fura in ta, muso in fana jɛnna n'a ye, ni nin kɛra a darura bɛ nin ye haju ni darura ye, a bɛ daga fura ka ta, kɔnɔ ka bila musow tɔ jiginni hakɛ kɔnɔ, denw furancɛ ka bila o la, baasi t'o la. U b'a fɔ nin de ma tanzimu nasili, ka denw k'u bila hakɛ la, ka denw wololi bila komi musow tɔ wololi hakɛ, baasi t'o la. Min ye ka kɔnɔ bali pewu, kana jigin, kana wolo, kana den sɔrɔ, o de man ɲi. Mais ka denw wololi bila hakɛ la komi muso tɔ jiginni bɛ cogo min, k'i ka denw furancɛ bila o la, baasi t'o la, n'a darura na haju nana.